labɛnnen don i y'a fanga b'a la i n'a fɔ kɔɲɔmuso. n den ma faamu. nka a labɛnnen don i n'a fɔ kɔɲɔcɛ min ni wari caman b'a kun. o kɔɲɔkɛ ye jɔn ye dɛ ni wari caman b'a kun n'a labɛnnen. cɛkɔrɔba min labɛnnen don ni wari caman b'a fɛ wa mɔgɔw labɛnnen don ka bolomafara caman de caman. a ka kɔɲɔ la wa. o ye cɛkɔrɔba kunnandi ye. n den o cɛkɔrɔba ye dun ye jɔnni ye. a cɛkɔrɔba ni ne ma jan koyi bɛnkɛ. kana nin fɔ. kana sigi a la fiyewu. n den ne dun fana ni ma jan. bɛnkɛ wa a cɛkɔrɔba min filɛ nin ye ka sisan cɛkɔrɔbaw ka banfula min bɛ sanga la o de b'a kunna dɛ. cɛkɔrɔba ɲɛma jɔlen ba wa a kaladen don. banfula in ɲɛ ye sugu jumɛn ye couleur jumɛn don. banfula nin ɲɛ bɔ n bɛ finmanama fɛ dɛ. n den banfula finman de dun bɛ fɛnɛ kun na. wa mɛ vɛri bɛ ne ta nin ɲɛ la dɛ. n den vɛri bɛ ɲɛ la fɛnɛ kun. wa ale de bɛ ka ne jaabi koyi. n'a t'a fɛ a k'o fɔ kɛ cɛkɔrɔba dantan kelen dugu la. ayi n den. nin kɔni taara ka sɔsɔli dansa o e ma ko cɛkɔrɔba kɔɲɔmusotigi wariba b'a bolo wa wa maaw labɛnnen don ka bolomafaraba d'a ma a ka kɔɲɔ la wa ko banfulafinma b'a kun f'i tila k'a fɔ ko a cɛkɔrɔba ye ne bɛ ka kuma sama sisan n den bɔn ayiwa ɲankuma ne kɔni don sa o siga tɛ min kɔni na an lamɛnbaa bɛɛ b'a dɔn ko ne kɔni don sa o n den n'i y'a kɛ n ye ne don nka jigilatigɛ de bonyara n kan. jigilatigɛ bonyara n kan dɛ. cogo di bɛ kɛ. n den kɔɲɔmuso bɛ n bolo wa. nafoloba bɛ n kun wa. jɔn labɛnnen don ka n dɛmɛ n ka kɔɲɔko la. ni ne yɛrɛ ko n bɛ muso furu sisan est ce que muso tɔw tɛ bɔ yɛrɛ. u bɛ bɔ dɛ. n den i ye mago sa. ne tɛ. ne k'i bɛ muso yɛrɛ furu sa a bɛ kɛ jeli sisan. a bɛ kɛ wɔɔrɔ ye kɛ. y'a ye sa mɔgɔ si tɛ dɛmɛ o la wa mɔgɔw bɛ bila kɔnturu de la dɛ. i kɔni b'a dɔn bɛɛ ka dɛmɛ minɛ o la fo laji a b'a fɔ fana. o ti na. k'a ka wari kɛ k'i dɛmɛ kafiriya bolo kan. Serimuru ka dɛmɛ o ti na. a ye o kɔni to yen siga t'o la. Jangunde Kamara Jimi Sura ka dɛmɛ ti na. fo n'a kɔni den kɔni b'i dɛmɛ. Tɔnɔ Sila ka dɛmɛ ti na. o ye tiɲɛ. tonton Marabata si. Marabata fɛnɛ o ka dɛmɛ ti na. ayiwa. ayi bɛnkɛ maa mun ka dɛmɛ kɔni ti na muso wɔɔrɔ na ko la kɔni bɛnkɛ a b'a ka ca dɛ. n kɔni b'a dɔn maa kelen min ka dɛmɛ kɔni bɛ se k'i lasɔrɔ f'i sabili k'i dɛmɛ. kafiriya diinɛ sɔsɔli sira kan. o fɔlɔ kɛra Lasi Sensurunin. o tigi fɔ n ye ko bɔ n ka adamadenya ko bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu. k'ala ka wolo sɛbɛn. a bɛ mobili bila k'i t'i ta. k'i ka ciw bɛɛ kɛ. n ko n bɛ ala ka wolo sɛbɛn fara. Lasi de b'o kɛ Lasi Sensurunin. n b'a gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ n'a ma bɔ n b'a kun ci. ka tila ka taa mairie la k'a ka wolo sɛbɛn fara ka muso 2 ka furu sɛbɛn ta k'o fara. bɛɛ kɔni ka wolo sɛbɛn kɔni bɛ mairie la sa. awɔ. bɛnkɛ yanni i ka Lasi da fara k'a ka wolo sɛbɛn fara bɛnkɛ yiri o la. ni n tilal'o la yanni n k'e ka foli laminɛ n bɛ yɛrɛ ka wolo sɛbɛn fara. e min ye nin kojugu in ta k'a si ma den fu i b'a dɔn hɛrɛ tɛ fɛn min na a tɛ se ka kɛ yɛrɛ. e yɛrɛ maa minnu fɔ nin ye ne jigi sɛbɛn yiri minnu fɔ nin ye i m'a bɛɛ yɛrɛ fɔ ka ban. a bɛɛ ka ca n tɛ se ka nin bɛɛ fɔ dɛ. n'o bɛɛ y'i ba ka dɛmɛ nden. o ye ɲɛnama ka diɲɛ wulili de. an ka kuma bila n'o tɛ n bɛ kasi parce que n y'a ye pɛrɛti min bɛ ka don n kun quoi. i ka wari pɛrɛdi la. pɛrɛdi wulila sisan. n den ne yɛrɛ ka selimafo juru bɛ maa min na. a ka ca. ko ne ko n ko seli mana tɛmɛ dɔrɔn n bɛ sin ka taa siman tɔni 1 san fɔlɔ. siman tɔni 1 wari ka ca bi dɛ. ka kiripisaji daminɛ. i b'a kalan ko siman tɔni ye 1000 ni kɔjan de sisan. ala 1000. bɔrɔ kelen ye 1000 ni kɔjan de sisan. n'i ko tɔni ye 1000 ni kɔ an tɛ siman bɔ hali an ka kare kɔnɔnaw la. o ye bɔrɔ 1 de sɔngɔ ye. Amarigo de mana n'a ye wa Mamada n bɛ min f'i ye. fɛn sɔngɔ yɛlɛn ka di Mali la dɛ. nka a jiginni de ye samori 1 ye kata ba 4 ani solasigi 6 ye. o ye tiɲɛ bɛ. walasa siman ka jigin nin kɔfɛ. fo ni Asimu n'a ka mɔgɔw y'u sɔnni bɔ yɛrɛ. a jigi walima i ka bitigi datugu. a banna. ka tila k'a fɔ ni min y'a ye dɔ bɛ ka feere jugu kɛ a ye nin numéro in wele. n'o tɛ Mamada fɛnw sɔngɔ sera jigi ye sa. o ye kuma dɔ fɔ ne bɛ o ye n jate bɛnkɛ o ye kuma dɔ fɔ ne bɛ o ye n jatigɛ kosɛbɛ. ko sukaro demi ko 75. demi. o tɛ kilo kɛlen 150 ye.
Bengi amakla ka faman jigida liga litiri kele keme duru wala keme nani biduru. Man na fen duman dabla. Nere mugu te soro. Katoro di utad la ere. Ala ka fen la ne. Yere be min la o songo yele. Nga ala ka fen la ne. Bawara ne salati binana sabia te ko al ne nyiwola. Bengi salati mun fen. Bingene lamado. Ne ta le dongoy. Bengi no bonga villa menon. Ni ya ko ne kere ko salati ne bi selagu meleku di. Bawara na nyo yorofo ko commerçant nga songo jigi. Dobe nyala dobe nyaburana ka wala. Aburana ka ijo. Asimuna ka jama. Ko ne luranko na uja o kan kunci kan dafa. Ay to kilo me. Ya famu. U fere ka taxi do binga bo commerçant nga sabu bora gelea de kono. Ambargo kalo wora ile. U ka jefe do ko. Jurumunu yele na anga jogoba kelaw ni fo. U ku nyetu ka ala mine. An sira ga nege munyu kalo wora na to ko do anye sa. U fere ko do anye. U ka taxi no bla u ka ju korole no bla kalo wora ngono. Ugo bla. Karsa mai karsa yiji ya yere kana ke wara ye. Ko de malion munyu na de. Amunyu na. U fana ko laje. U yalla u kala jere benga. Ko chieti loran koti. Ka chefo kasa. Awo. Ate sa wala benga. Nete sa fede. O ka chefo. Ka fe ka hera abana. Ka chefo ka hera do jamana kono. Awo. Ka chefo ini ala ka dia. Abana. Uka yesi ubise ka jago ko la no fene doni min bukun ubise ka min ta ka bo ala wala sa fen songo ka jigi unola no te gazoir songo ba yelene do anola esasi nola kri bon iba foko e mobility ku ngoy mais anga Sénégal munu be foto dawla wu ko na dewna du no be ka sogoro kilo sakemeni ko ben nim carburant songo yelena o e bede ko ngoy parce que faut itina na mana transporter ou feo mais il mane kay transporter ay bi ko jeli ko jeli ba da don to ga yelen wojugu fe ne ta da don ne kunu ne ta to ko meta kunu ne ta to buguni kunu ne tara buguni 8h ka segi 8h30 ya famu awo buguni ko kemeshegi je te dis ne ko keme wara mo bo keme wolon blan bi duru do bo do na fo ko keme shegi 210 km a be goudron sanuma goudron propre ali dinge chamanta ne wa kai ne ko ngometa bu bomada o ka jasa o ka ja kai le mané 150 à 160 km dawo 165 bon na passé foré peut-être là bon sira tiene do sira kon ka fo agence de routier ni fe munu chesir le sira de la tale ou be ka péage woro mine wari min be do kay péage la te do Mali roshi péage la mais ni be Mali sira bela kolo nyini takai abilahi amaboya benga am wara fanye anya do ngar kay président Simon ni mani ko la jedi benga yele manin ana beke politique baro ni réforme constitutionnelle ni fawnya de Sénégal ka mo te réforme constitutionnelle la sa voter ni do yoro abita voter mami ngadaye mais sira digun ayo laje sira développement ere ala ka hinen dengela safurla sara ka ba ala ka hinala ngoro ga di Amadou Toumani Touré parce que tara ya fa ba na fa do wara neka yawo yekuma ni ni famu be ale ko malien ko me ko ji daw mani sira ko nyeta sira de be nyeta sira c'est la route qui donne la route du développement ko ji be jamana ay gudoro na bece seleku meleku asimo ni nguye nga chiga ga fi ya nga do ga fe ne sonya mi be nga container mi ba ko versa lafia o container ko ine u ka be lafia abara jurumi yele nula halo wore ngono ni gouvernement ni yoro mi u ka kari uko an kaira sire uko kalo wora sa ansarawa u ka kari uko commerçant nga ni nakli jamana ni sugu diguna jamana bi digu jamana dum bi digu ni sugu chena jamana bi halaki o chene sugu vive sugu kono de ko ke ka laje commerçant do ki jo ama gouvernement gele ga fanye ni taxu anya farani go commerçant do ga sugu kilo ga ali kemeke abe numéro vert wele to wini ga bitigi datu abe bela jele fule betaya ka be wale nyimando ni ansigile keneka ami hageto yini ga wati ngon taraka nga bashi te femina odeli
ni ala sɔnna an fana b'a gosi a kan ka da ɲɔgɔn kan an tɛna bila kɔjan da la o la an b'a kɛ cogo min na o de filɛ nin e k'i ta kɛ ka nin kolo gɛlɛn ko ne n'an ta kɛ jaabi surumani nɔgɔmani wilibali n'o kɛra dun tɔnɔsila b'a faamu n'ale y'a faamu a b'a fɔ marabata b'a faamu n'o y'a faamu o b'a fɔ ne bɛnkɛ ye liberiya n'ale y'a faamu danbɛlɛ o bɛ se ka fɔ koliba ye koliba kamara dancɔgɔ koliba dɔrɔn ko n'a min farati ko n bɛ taa kɛ koli ye ka na n'a ye ka di adama sibo a ka envoyé adama sangare sibo envoie koli en Afrique envoie koliba en koli en Afrique shipping voilà là-haut wala sa ma ɲɛsi kunnafoniw ma sigata la bɛnkɛ ne ko kibaruya gouvernement jumɛn b'i bolo bi a kalamangalama wa bagi ne den mamada naam nin kinigini ka bɔ a makari ka bɔ i ko di mamada jigilatigɛ boyara cogo o cogo a ka n'i bila i k'i yɛrɛ fa ni kabako o ye jigilatigɛra wa n ko jigilatigɛ boyara i ka cogo o cogo mamada a ma se i k'i yɛrɛ fa bɛnkɛ jɔnni jigilatigɛra dɛ jigilatigɛ ko mun y'a jigilatigɛ mun y'a jigilatigɛ siyɛnta tɛ yen tuguni parce que gɛlɛya bɛ jamana la lasi se so o de y'a jigi tigɛ k'a y'i yɛrɛ fa a bɛ yɛrɛ faga cogo di bɛnkɛ ni pɛnsi ni marito ye a ka garazi kɔnɔ kɔɲɔmuso jɔlen yɛlɛ ko suyɛnifɛn tɛ sɔrɔla tugun ko jamana ka jɔ bɛnkɛ ko n denmuso bɛ Moritani Fatumata Zahra o a ko k'a ko n ka lasi ye k'a to yen ko a b'a fɔ Moritani lasi b'a ɲɛsira la de fɛn min ɲɛsira la i tɛ se k'o to yen dɛ lasi bɛ min kan na olu t'o ye o lasi b'an ka sira de kan olu t'o ye o ni mɔgɔ min b'i ka sira kan hali ni ŋɔni don i b'a sama ka bɔ yen n ko don min na ne taara e fɛ yen fo ye papi sɔrɔ kasi la ne yɛrɛ k'a siranna ne ɲɛ komi ne nana k'o tɛ dɛ e b'a ɲininka wa a sera wa ayi toto lasi de ne ka kini dun ne ko ala nin cɛ in tɛ silamɛ ye koyi ka meleke lasi ala k'i ka kiri ne ta tigɛ jɔ ala k'i ka kiri tigɛ ne ɲɛ n'o tɛ joli bɛ n fa lahara sabu suyɛni dosiw bɛ na tuma bɛɛ ani kalabanciya ni nkalontigɛ dosiw meleke ba joli a bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛnkɛ o jigilatigɛ o ɲɛfɔ an ye sa ten wa sisan ayi dɛ fo n ka mun k'i ye i b'a ɲɛdɔn bɛnkɛ ka ɲi ne ye faamuya o dususuma de ko bɛ ye o tiɲɛ tɛ wa a dafa n'i y'o sɔrɔ k'o ta o talen kɔfɛ ayi t'i bolo maana bɔ i kini fɛ i mana min sɔrɔ yen kan tɛgɛ da min kan min fɔli bɛ den i kulubali la cɛya fura kɛ bamada yiri gɛrɛgɛrɛ wayi kosɛbɛ k'i kali i ka fura ka ala la bamada o ye ala ma jɔmaya ye i dalen tɛ yɛrɛ la an t'an kali ala la mɛ a tabaw bɛ ka min fɔ an tulo b'o vocaliw la bamada ni fɛn ɲɛnama tɛ an tɔgɔ ka bon o ma an t'a kɛ an b'a kɛ an bɛ wari ɲini dɛ mɛ bamada an bɛ baraji de kɔ maa o maa kelen mana kɛnɛya n'anw ka fura ye o baraji hakɛ t'a la n'i y'o bɔ a la mamada wari ko in kun ka dɔgɔ o la o la n'i ye cɛya fura ta hakilinaw tigɛlen kɛnɛyaw sabatilen i t'i jɔrɔ su koli la tugun bamada n'i y'a ta f'i bɛ verre fumé don ka su jagoyala ko i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ i kabako e y'a ta wa e dun k'a ta dɛ ne to ka n da muguri a la dɔrɔn de a ka ɲi kɔɲɔmusotigiw bolo ne to ka n da muguri dɔrɔn de anw muso filatigi muso sabatigi dɔ bɛ Faransi dɔ bɛ Mali la yan bamada n'i kan kana Mali la i b'a dɔn min b'i ɲɛ ni n'i labɛn n'an ka yiri barakama ye a ma ɲi dɛ o la sa hakilinaw bɛɛ tigɛlen e ma ɲininkali kɛ ko jɔnni jigila tigɛra wa mun y'a jigi tigɛ fo k'a se yɛrɛ fa ma wa o ko laban kɛra cogo di ni ala sɔnna n b'a ɲɛ f'i ye bisimila ala k'i ka dugawu min na ya rabi ama n'ala y'an dusu suma an fɛ k'o bɛɛ lajɛlen na bɛn o ka d'an ye wara ne yɛrɛ bilama ni ala ye ne dusu suma yɔrɔ bɛɛ orange ma o di an ye kosɛbɛ o ye lemuruba ye o ka ɲi bɛnkɛ lemuruba tɛ orange monnaie bon voilà n y'a faamu kalabanciya tɛ don ne ka kuma la k'a déformer o tɛ kɛ n balolen ɲɛna orange monnaie voilà a sisan de y'a walawala so e ko ko orange don a bɛ bɛn o ni ne ko orange hali Seydou Nourou b'a faamu SNT ne bɛnkɛ Jimi sɔrɔ k'ale bɛ orange kɛ bɔra ne ka taa Jangote Jimi ka bɔ ka taa kɔɲɔla dugu wɛrɛ la kɛrɛfɛ komi Madina walima a ka taa fo Kayi ou bien fo Sandare
Ah, konde isigi bitigi kono yani ngana aka téléphone di ma transfert téléphone ka keto fo ay adna ma keto ni wa kono ga photo de janto bitigi la ko furu klefle ale mata kini mulo fe kaywa ene be tan no mulo fe o donga siga be sugu gele aduma mashiga na ni ngali ke fona kera charger keme ta ani carte moiri keme flatan wala ni be ga jimena na soro doroma mo be kesi la ka fo ma tu akan to ko bare ga bo duli siwla mega ga mulo karga do bala gora kana hine na ni ngali la amada o de ka gele ma de sabu mauda ma nguma kana amba wala fene mamada karati niriti sabu anti ma ka kutila anti ma ka partila anti ma ka klana de nanye minyi anti sa sebeni na on ma sebe amba kala ni madala ambe reference u bedi journal ana sebemba ibito laja be onte bijimila begeno ko joni nka nyamgo yirade déstabilisation di Maliwa jonga nyama yira mercenaire uge mercenaire jumeau ka patron dona sisa mercenaire jumeau siblangala mawge ulu borami farafina klebi en faveur bolo kande mercenaire fe be abeka patron badi fura boro o ka woro nyama benga onya faya et quand de déstabilisation du Mali mawa 2 points le patron des mercenaires de l'Afrique de l'Ouest démasqué oyana nzara kanko wala bamananga nangani mebeng mabara ko shiblangala ma fe de bi farafina klebi en faveur bolo ka olu bela jele ka nyema ba woro boro ka fura nyema e fura boro ka woro nyema o dun kɛra cogo di benga o join sisan ɲɛfɔ an ye n'o f'i ye o ala i dateliya mamada n'i y'a ye m'a fɔ ko ye Lasi Watara parce que o ye maa ye nafolo ka jibila de b'o tigi bolo ala k'an kisi Lasi Sensuru ni waritigilama ma fɛn min fantanama ti ɲuman kɛ n'o ye wari sɔrɔ ka kafa ni jama fara o kan an bɛ Mali bila ale tɛ mamada interne Bamako de y'a fɔ n bɛna patron in tɔgɔ f'i ye o n'i tora nɔfɛ dɔɔni ka naamu laminɛ k'a gɛlɛya mamada ko kasa tɛ kunsigi la nka fugula mana mɛ ala n'i ye fugula bɔ i bɛ kasa ye fugula na o t'an ka zana dɔ ye wa n'a fɔra ko sibilangalama kɔni n'o ye mercenaire ye farafina tilebi yan fanfɛ bolo kan k'olu ka ɲɛmaa ye jɔn ye jalakili bolokɔni bɛ si jɔnni na Alassane Dramane Ouattara Côte d'Ivoire jamana kuntigi nin ye kumaba ye ani walawalali ka kan mamada k'ale de bɛ sibilangalama ninnu ta ni n ko sibilangalama tubabu kan fɛlaw ka dɔn k'o ye mercenaire ye ale de b'u ta k'u kalan k'u jo k'u bila a yɛrɛ sagona baaraw la wa ɲinan tɛ dɛ kabini san 1990 1990 ja Alassane bɛ nin baara in na o cayara dɛ o ye san caman ye dɛ san 32 pati sakana mamada an tora de la furu san 2011 a sera ka a yɛrɛ ka hami dɔ ɲɛnabɔ ni o ye ka Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya sɔrɔ ni o taabolo in de ye ka to n kɔ dɔɔni ni tubabuw ka sibilangalama tɔn belebele ye n'o tun bɛ wele ko force licorne n'o fɛnɛ birifini min b'o force licorne kan o de ye jɛnamini tɔn b'a ka birifini ye o de ye walasa kalafili ka kɛ cogo bɛɛ de la se ka di Alassane ma diɲɛ kow ye sɛbɛn fasiri b'a ko nin tɛ barina ko ye maa la minnu b'a ɲɛdɔn i komi anw nin ko in na mercenaire minnu nalen filɛ Mali la nin ye n'an y'an tɛgɛ da u b'o tintin kan k'a ti bari maa la Alassane tɔgɔ ka ye kan toro la furu a ma bɔ 2011 la wa an kana 2012 la ani k'a dɔn Mali politique ɲɛmaa dɔw ye jɛjugu dɔ kolokolo mamada ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ k'an ka jamana tarabaso sabu minnu ye fanga jagoya yɛlɛma o waati mars kalo 22 mars 2012 minnu ye Amadu ka fanga ala ka hinɛ Amadu la minnu y'o tarabaso olu kun man di a ye fɛɛrɛ dɔ de tigɛ walasa k'olu tarabaso an bɛ dumuni ko bi jamana ɲɛmaa minnu b'an kunna bi fanga furancɛ fanga la k'u y'an kisi janfa dɔ ma dɛ janfa min labɛnna kabini Abidjan Côte d'Ivoire faaba yɛrɛ la ye jɔnni fɛ Côte d'Ivoire jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara a don an b'u fo an b'an ka jamana kuntigiw fo ayiwa sɛbɛn fasiri b'a ko k'i k'a dɔn surasiw bɛ kɔlɔsili dɔw kɛ jɛnamini tɔn b'a ka bolo kan n'o de jɛkulu bɛ wele ko opération des éléments nationaux de soutien NSU ayiwa Alassane y'o sɔrɔsi dɔw de bila ka na sa an ka gouvernement de transition ɲinɛ ma ka Côte d'Ivoire sɔrɔsi caman bila ka na
ma binna ni kononto malila anga nyema uta kalam ujigide ka bo avion kono sa anga pangulo jigi kenela do de aéroport international muro kita alaka hina dabaketa mbado alaka hina nene chene mbaramo mbado kujugo mamende o yoroni temana antundo do awdona okay kibe jondo go jugo muro geta wa muro ngi ba do ko jugo benge ne ba do ko ba do ke benge ne ba do ko nyana ngi ko ke ba do benge ne kon ta do okay nde abbe bajala abbe wala fo bu ke ñoo fe benge ke wala fo re o yiku wala o sura si binan ne gono to ne jigi na nga pangulo jigi yoro tege de daro luka ku natta sege o konna la nga gouvernement ye kuna fonindi jone fe colonel Ablaye Maiga ne red dinge folote wa ministre de l'administration territoriale décentralisation gouvernement nga kumala sila tewa e toma tewa o de bora ka fo nga jabaraninga ko ma anga jamana nyema ufula ga sura si binan ne gono to mine ni ku do na nga jamana gona makeli sharia ko wasibla ngala mawdo gouvernement nga kumala sila aye nunu yeli anga duguluka uyu nyinengalu kunfolo minge uye kunani ndefo o si jolente uya yara kunana gundola chido de kile kunana yelema de la do bena garige no lutara do biblo nona fila obi ke kadara mi ngono fana uyo faraga ko ministre ka kadara ko sabana kunana ikado pangulo jigi yoro do de kala kana sabati no ye compagnie aérienne Sahelian Aviation Service nanena ko alima nga kelege chemunu manfeya unano lu fene la koloshi u ka barala ko lu la kana aywa sebe fasiri bako ko ala de yu kobla nindo ni siblangala manno kadaka Alassane Dramane Ouattara ko wara nyema no ka mawdu no ka patroye sigasigalu bekele ko fe kina mini tomba fe minisima la olu ya yira ka fo ko yelema bolo dale kunto olu ka jatela kalo inkilita aywa he ko doy aywa nam nyingali gara ko wara yira surashi nyema do yoro olu ya yira ka fo ko lu te ko wara surashi ga nali kalama anga jamana la munu wele madara ko lu to ga nali kalama o de yoro la sa e farale nyanga anga fanga nyema o de ko nunti ma were wi de mercenaire siblangalama aywa nam liye kuna foni na meno e communiquer yi awo ko una black critique le mauka buluka aywa kabino de kerasa sebe fasiri ba ko kabi ko Alassane Dramane Ouattara kere ko naji bombe jakuma to salaki mercenaire ga nyema o ma fene boraga kuna foni chamandi ka bagabagali yere ka kuna foni ngono ko kale ka surashi minene munu be malla ko ku place sisa ko to wan bela bon ni a jate mine ale ren na fangala ni siblangala ma do de ka kokoroma do e to Francis siblangala ma do ku dogo oni nga briefing ngoro uye farafi siblangala ma do fene taga faro kande wala saka nyugo ni nyaga wuli lora babo kama itoma lora bago kon akama John Toma ko mama fane okay ngantama okay angantama jona wati anta okay sino nyana di ko ne tokoma ayide mawara ko Alassane ndambe femina de o de surasi fanga finyere ka ko yelema o de ato ay deme nyini siblangala ma fa yo luta Liberia Sierra Leone wala saka ari ko na bejega fanga dabiri 99 andoro la fur anti da 2014 la sawa o siblangala ma tobu nu olu de udden ka do doni Burkina est-ce que ayo wala saka Blaise Compaoré kishi jenini ni fali chejuma wi Blaise fushi ka bona est-ce que ayo femi ya nga jamana yere ko ne ta chefole aka nyini ka di siblangala ma wala do anfe malla ayi ko saba fla de tarif la wati mina president Amadou Toumani Touré ala ka hinala ale gwena ka bo kuluba ika do capitaine Amadou Aya Sanogo fe ni general do bi na ka chedu
Konanyo kota ko laje jena mini tomba no be wuli communauté internationale o de willa ki jo kabina maruga fanga yelemana o ko willa ku jo d'accord na yo coup d'état ke o ko ayninge ay sigi sharia fanga or constitutionnel no ayo wala sa ka nyema ni sodia no yala sa nga nyema ye munu men nazara jamana ulai munu nya deme ga fanga ta korwar fanga mi talila ni ma ba keme sababu nyongo ni tura ala babada ay jegulu de sigi sa malika ma o ka bengani keni mali politique nyema do yi ka fere ula be jamana ni se ga yugu chugo ami 2012 de Allah taala ayo Ugunya mulabe folo o de ka decision ta ka malisi asitege kono ni gorondo e no e amargo e uye fere flana minge o de ka shiblangala ma o blakana wala sa surashi munu amara ayana ka mawu wulu ko gwe ka bo fangala o ga o mara o ko no manye o bolo de o bekera bon furula ko yi alasan darman watara ka shiblangala ma nu u do mine na yere ayaka mawu fe depuis 12 anga sigi anga sigi Namora 2012 là, meta fur pour 2020. Jamana denw ye baraka wuli kɛ Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kama Ala ka hinɛ a la surasiw m'o bara kun cɛ ni fanga karaba yɛlɛmali ye wa uti kalo la san 2000 ni Président Ouattara a y'o ye a wulila k'i jɔ tuguni ka farafinna tile bi yan fanfɛ tɔnba wele CEDEAO mi n'o kɔni Emmanuel Macron ka tamani de a b'a fɔ tuma min ka di a ye Emmanuel Macron Faransi président ko don u nana kɔrɔtɔ sigi an kan n'o ye embargo ye min tɛ sariya ye min tɛ adamadenya yɛrɛ gasi yɛrɛ sigi fiyewu kabini janvier kalo tile 9 u nana o kɔrɔ ni grève tɛ sigi an kan kalo 6 maliyɛnw ka timinandiya maliyɛnw ka muɲu ni sabali maliyɛnw ka nigɛlɛya o de y'a to an sera k'an jɔ n'o ye Gordon mi no ya margo na bi sharia bela jele soso jiye la bi sharia be ko wala sa ka nga transition sigi akumere kuka wera tungo ko dogo ko fula doronde ala ko nye don bawo ka mele kalo fula kalo saba ni gola kalo woro umanobo umalo yali bat mamina sa mamada usorola ka wuli ka gorondo en boanga ni kalo juillet kalo yere kile saba ni turango doni ka namuna mine ka geleya ibaye ka fo alasane nana dese tuni ale min ye shiblangalama tigi manu no nga war bolay anana dese ka mali bawuli wala atese ko be ngono te sino ko be ngono te nyina abada ko juru chama ba ka kala la de il a plusieurs cordes à son arc. Est-ce que ayi nyesi mumasa o shiblangana ma kele nunu mercenaires ayolu deta kabini 1990 abi bara mina continuer la ayolu ta sabo ayolu deta ka korwar bla jili kene kono wala sa ka se ga fanga ani to shiblangana ma ani shiawro burgena do bala parafum bala asira ki ichogo fangala Côte d'Ivoire hali ni siga ba si chola anyana ka kumse ko kele ne ke malla ya akani experience anga jamana bawlili fere ode nana yi anga fanga français fanga nyema o fe kalo inclita di shibla ngala no nale mabina ni konondo o minena ni marfa chejugu de marfa kise chejugu lagere marfa o pangulu jigoro amuro ke ka shinu ayo kabino lu minana kaba fura bora la san ga wuro le patron des mercenaires de l'Afrique du Nord ne ya sebe wa ina fa bi fo chugumi kasate ko sigila nga fu ni fula mena la ni fula bo ibi fula kasame ba la san drawar watara ka kasade nana me ko ina atise ki yere jeya ka boni ko la de awo atise ki yere jeya ka boni ko ina kaye shiblangala mo de blakana an fe malla aywa on digo jono nga nyama yera mercenaire Alassane Ouattara yoro so ale ga fasiri do internet magola ka bamba ga ki ibenge fu abogar so sidibe amba fo ga barkata ta yoro morak awo ka yorombo yorombo fu ni denge kon Bamara ka Joseph Togo fo dogo na fama amba fo mani ko se o le jande ne est-ce que je veux kadoga metu atanga mede bisibila benge ne yala nintina ke gelare ani ko wari cewa benge o nyini ngali inde bi ande e kande mali ni ko wari cema wa
s'achemine-t-on vers une autre crise après celle de la CEDEAO? Ko yala be ka an kun da gɛlɛya wɛrɛ ka tuguni wa CEDEAO ta in bɔlen kɔfɛ wala bɛngɛ ɲininkali gɛlɛya gafe min y'a fasiri l'alternance wara k'i k'a dɔn yɛlɛma jinɛw fereke ɲagami jinɛw k'olu de wulen bɛ k'u jɔ tile 2 in na k'u ɲɛsin an ka jamana ma ala k'an kisi ka bɔ tɔɔrɔ ma an bɔra i k'a dɔn CEDEAO ka gɛrɛndɛ in kɔnɔ n'o ye embargo ye a ma hali mɛn an ma tila hali o jeli jugu in furakɛli la fɔlɔ Mali filɛ ka t'i yɛrɛ coro bɔgɔndoroko la tuguni n'an sigi ɲɔgɔn jamana ye min ni sɔrɔ siraw b'an ni ɲɔgɔn cɛ somaya siraw b'an ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya siraw b'an ni ɲɔgɔn cɛ seko ni dɔnko siraw b'an ni ɲɔgɔn cɛ sigicogo yɛrɛ n'o ye géographie o b'an cɛ tarikiw b'an ni ɲɔgɔn cɛ kan n'olu de bi sɔn ka feere kɛ sabu n kan bɛ Côte d'Ivoire de ma o tuma Mali ɲɛmaaw kɔni u filɛ nin ye ka sibilakalama 49 min minɛ nin ye ko nakun si kun t'olu la ka fanga furancɛ fanga bɛ baara min na n'o de ye jamana mulubɔli kura baara ye ani jamana lakanani baara k'o don ngalama la Ala ta'ala k'an kisi k'an tanga ayiwa nka Côte d'Ivoire ɲɛmaa dɔw ko nkalon don awɔ k'olu ka sɔrɔsi yɛrɛ o don sibilangalamaw tɛ ko wa ko ka maa 49 in bila sisan aw kɛlen bɛ ka minnu minɛ aw bolo Mali la ye ko sariya tɛ Côte d'Ivoire ɲɛmaa dɔw ko tɛ ayiwa ne den n'o kɛra ɲininkali min bɛ kɛ sa a kɛra tiɲɛ a kɛra nkalon ye sa o ne ko nin ko in k'a sama k'a gɛlɛya k'a juguya k'a kɛ balawu ye a nafa bɛ jɔn nin kan dɛ ɲininkali kɛlɛ ayiwa ko yala o nin ko in kun tɛ se ka dilan wa ka sɔrɔ dunu ni bala ni buru ma fiyɛ wa walasa k'a ni Côte d'Ivoire cɛ sira jɛlen to a nɔ la wa ɲininkali kɛlɛ ko yala o an ka jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen bi k'u bɛna faamu k'a fɔ ni basigi ma na ni lafiya ma na i n'i sigiɲɔgɔnw cɛ ko ɲɛtaa b'i gɛlɛya wa ko yala ɲɛmaa minnu b'an kunna bi u bɛ k'o faamu wa o fɛn bɛɛ kɔni daminɛna cogo min avion 2 n'o ye pankulu ye o de nana surasi 49 bɛ kelen kɔnɔ u bolola maramafɛnw n'a kisɛw gɛrɛkɛ marifaw dɛ o kun bɛ avion kelen kɔnɔ u n'u ŋaniya de nana u cun dɔrɔn u welela k'u ɲininka u nakun an ka jamana ɲɛmaaw bolo o de ye k'an ka Mali k'a bawuli o de bɛ kala hali gouvernement ka communiqué kɔnɔ i n'a fɔ misigɛnna n'a ka misi cɛ jaabi la Côte d'Ivoire gouvernement fana bɔra k'an ka communiqué nin jaabi u kɛlen kɔ ka tɔnsigi baaralen kɛ u ka lakana jɛkuluba yɛrɛ n'o ye conseil national de sécurité olu y'an ka jamana ɲɛmaaw ka kunnafoni nkalontigiya ka tila k'a fɔ ko k'u ka sɔrɔsiw bila sisan an da ma fama ayiwa an da ma fama kuma kɔni ma o ko ninnu minnu minɛlen filɛ olu ka sɔrɔsiw don wa u tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ sɔrɔsiya la a bɛɛ ka sɛbɛn dafalen don Côte d'Ivoire sɔrɔsi yɛrɛ lakikaw don binaki wa nin kun ye jɛkulu 8 de natɔ ye n'o tɛ 7 nana ka tɛmɛ k'u bila bon maaw ma bɛ nin ko sugu ninnu ɲɛdɔn i n'a fɔ Bani Jakite ye Gabɔ Yɔrɔ Jakite Bani ne ba ni Jɛnɛba Jakite olu minnu bɛ nin ko sugu ninnu ɲɛdɔn u b'a faamu ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati gɛlɛn min kɔnɔ nin lakanabaliya ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ an ka jamana ni jamana caman man di CEDEAO kɔnɔ diɲɛnami ni jamana dɔw kɔnɔ o tumana nin sibilangalama 49 ninnu o waati kɛrɛnkɛrɛnnen in na dɛ olu bɛ se k'u ka doni cɛ cogo di avion 2 ka na k'i cun an ka pankolon jigiyɔrɔ la k'o bɛ se ka kɛ cogo di nin waati nin na a ɲɛdɔnbaw ka ɲininkali kɛra o de ayiwa n'o dun kɛra sa ni a ma ɲɛ a kɛra kaban sɛbɛn fasiriba ko k'a ko bi kɛ ni kegunya de a bi ɲɛnabɔ ni kegunya de a bi ɲɛnabɔ ni jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ sira taama fɛ n'o ye diplomasi kɔni walasa bɛɛ ka jisumani k'i kuli ji ko sabu sira min b'an ni Côte d'Ivoire cɛ a siraw ka ca dɛ a siraw ka gɛlɛn wa bi siraw tɛ sɛbɛn fasiriba ko hali sɔrɔsi minnu minɛnen filɛ n'a fɔra u ma ko sibilangalamaw don mercenaires a ka kɛ a ka diya o don sa ko yala nin ko in tun tɛ se ka ɲɛnabɔ ji jukɔrɔ dugu ni dugu la ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ wa k'a sɔrɔ u m'a kɛ jibifɔ ni baarafɔ ye bɔlɔlɔsiraw ni jabaraninw kan ko jamana tɛ baara ni dusu ye tiɲɛni dusu ye dɛ jamana bi baara ni hakili de ye kɔni
ko yala an ka ɲɛmaa minnu bɛ bi u y'u sigi k'a jateminɛ siɲɛ kelen ko Mali ye jamana fɔlɔfɔlɔ ye farafinna tilebenya fɛ jamana nin kan min ka sigibaga min ka jama ka ca Côte d'Ivoire ka tɛmɛ a bɛɛ kan ko yala u y'o ye farafinna tilebenya fanfan bɛɛ Mali Côte d'Ivoire Sénégal n'a ɲɔgɔnnaw Malien min bɛ Côte d'Ivoire jamana si ka o ɲɔgɔnna maa tɛ yen ko yala an ka ɲɛmaaw y'o ye ayiwa ko yala u ye jateminɛ fɛnɛ kɛ wa jago sira min b'an ni Côte d'Ivoire cɛ n'o b'an ka commerçants mago ɲa kosɛbɛ a b'u dɛmɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana caman kan fo n'a bɔra Sénégal la ko Côte d'Ivoire ni Mali an jɛlen don ko caman na dɛ ayiwa i n'a fɔ an ka zanakɔrɔ dɔ b'a fɔ cogoya min na ko Laginɛ ni Mali ye fogofogo fila de ye disi kelen kɔnɔ ko Côte d'Ivoire ni Mali fana ye fogofogo fila de ye disi kelen kɔnɔ sabu an bɛ fɛn caman tila an ni ɲɔgɔn cɛ ko a dɔ ye jumɛn ye anw yɛrɛ fɛ Sikaso yan 3e région administrative di Mali ko Sikaso maa tɛ se k'o sɔsɔ yan ko ni Côte d'Ivoire ye courant tigɛ sisan a b'i tigɛ Sikaso fɔlɔ la o tuma ko Mali ni Côte d'Ivoire balimamaw de don u k'a ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen kuma laban kuma la sa sɛbɛn fasiriba n'o de Yusu Sisɔkɔ n bɛnkɛ fu ko nin ko in k'a sama k'a jija kɛrɛtɛtɛtɛ k'a da man di an si la dɛ an k'an yɛrɛ kisi kasara ma jamana fila minnu ye balimama ye u kana se ɲɔgɔn ma ko tuma la an ka jamana ɲɛmaw olu kan ka u bolo da u dusu kan ka fɛɛrɛ ɲini nin ko la politiki sira la jamana fila cɛ sira taama sira la n'o ye diplomasi ye babada ka kuma ɲɔgɔnya don ni Côte d'Ivoire cɛ nin ko in bɛ se ka ban cogo min bɛn ni keleya ni yɛlɛni jɛ kɔnɔna na bɛɛ ka hakɛ sɔrɔ bɛɛ ka jisumani k'i kun Jimla bon yini wala waati na sega numɔgɔ a bɛ nin faamuya k'a to Gabon n'a y'a faamuya dɔrɔn Omar Kida bɛ yen ne den fu Talibi Baraji bɛ Faransi ale b'a fɔ a Serenité Conté bɛnkɛ fu de y'a ye sa bɛnkɛ Malien dɔw kumana a ko la wa kosɛbɛ kɛ o ko cogo di Malien bɛ kɛ k'a tɛ kuma nin ko la ka gɛlɛn dɛ o bɛ kan tɛ micro trottoir ma wa sur l'affaire des 49 militaires ivoiriens arrêtés au Mali ok an ye micro jɔ dɔw da la o kumana o kumana an y'a lakali gafe min kɔnɔ o de ye le sursaut bi bɔlen dɛ Pangapuruti ayiwa a ye maa fɔlɔ min ɲininka ale ko olu bi jo bɛɛ di Mali gouvernement ma sabu a bɔra k'a ka dalilu fɛn fɛn fɔ sɔsɔcogo t'a la ko ni surasi 49 Côte d'Ivoire surasi yeli an ka dugukolo kan a y'an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔsɔ kosɛbɛ ayiwa ko mais an ye min fɔlɔ ɲininka an tila k'a tɔgɔ fɔ k'u mana diɲɛ lamini tɔnba tɔgɔ la dɛ ko sabu o dalilu bɔra k'o da ko n'i bɛna diɲɛ lamini tɔn tɔgɔ la jamana o jamana la minisma tɔgɔ la anw fɛ Mali la yan o tuma i ka taama sɛbɛn n'o ye passeport ye o bi dɔn o ni passeport tɔw tɛ kelen cili sɛbɛn min bɛ d'i ma n'o ye ordre de mission ye o bi dilan kabini Amérique fɛ yen New York i bi taa jamana min na o ka minisiri min cɛsirilen don a ka jamana wɛrɛ sira taama la o bi kunnafoni ko n'an y'o ta k'o lajɛ an b'a ye k'a fɔ ko caman de dogolen kun don nin ko la hali sɔrɔsi ninnu lakodɔnni n'o y'u ka identité ye ko caman yɔrɔ dɔw kun dogolen de nin ko la olu nan'u yɛrɛ sɔrɔ yan cogo di ko nin ye kojuguba de ye mamada ko n'a sɔrɔ cakɛda kɛrɛnkɛrɛn kɛnyɛrɛ cakɛda dɔ n'o ye société privée Sénégali n'o fana bɛ ka sɔrɔsi dɔw de ta sibila ngalamaw k'u dɛn k'olu fana ladon an fɛ Mali la yan k'o kuma fana wulilen bɛ ayiwa fɛn min kɔni ye tiɲɛ n'i bɛ se k'o minɛ ka biɲɛ turu a kan o de ye ninnu kɔni yeli an ka jamana kɔnɔ nin cogoya la namara don wa a bɛ hali CEDEAO sariya bɛɛ sɔsɔ CEDEAO ka sariya bolofara 4 na e k'o ta k'o lajɛ ani 2nan ko kuma Mali b'a ka hakɛ bɛɛ de kɔnɔ n'a ko ninnu ma ko mercenaires don o tɔgɔ yɛrɛ de n'u bɛ taa an ye maa fɔlɔ min ɲininka ale ka kuma ma ban fɔlɔ dɛ a ko nin tɛ kɛlɛ ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o ayi ko nin tɛ kɛlɛ ye nin ye Alasani ka ŋaniya jugu de sirilen ye Malidenw kan ko kuma maa tɛ se ka jamana firigite yɛlɛma jamana fila k'u bila ɲɔgɔn na n'i ma ye surasi wɛrɛ minnu filɛ nin ani Mali surasiw a bɛɛ ye kelen ko n'i y'a jateminɛ surasi minnu minɛ ne filɛ bamanankan ka t'u tɔgɔw n'u jamuw lajɛ dɛ k'a tila bɛɛ buruju ye Mali ye
ko wa Côte-d'Ivoire wasabulumba no Assemblée nationale de Côte d'Ivoire o ma yamaru di ko surasi nungana de duguduguni dugula ayi o kono dun kɛra o b'a yira ko nana Mali bawulili de kama ko wa minisma no ye jɛna ministre surasiw ye olu ka kuma lasela nin ko in na o b'a k'ale bɛ ka kumaw yɛlɛma yɛlɛma dɛ k'a bɛ ka nenguni fila k'a ko la an ye maa fɔlɔ min ɲininka ale kɔni ko k'olu bɛ nin ko kɔn yɛrɛ yɛrɛ olu bɛ nin ko kɔn dɛ olu bɛ nin ko kɔn ka d'a kan a ma bɛn an ma hali dɔɔnin u nacogo ma ɲa bon ko o kuma o b'a ɲini malidenw fɛ ani Côte-d'Ivoire ka denw fɛ an k'an tɛgɛ di ɲama maa si kana jamana in fila dɔ la kelen bawulili ŋaniya siri kana ŋaniya siribaga dɛmɛ ko ninnu kan ka danga ka bɔ an ka kow la de k'a mana kɛ cogo cogo an ka jamana ɲɛmaaw kɔni olu ye ninnu kungo di kiiri tigilamaw ma kiiri tigilamaw de kan ka kuma la n'olu y'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ko dabolo min kan o kuma la an b'o ye an ye maa filanan min ɲininka ale ko a ye n tɔgɔ yɛrɛ fɔ a ɲɛ k'aw kan ka jɔyɔrɔ fɔ o de ye Babaru Bokum tɛ Babaru Bokum dɔn secrétaire politique du parti Sadi Umaru Marogo ka parti secrétaire politique ale ko an ka jamana ɲɛmaaw kun kan k'a faamu sigiɲɔgɔnya ko gɛlɛnba don a gɛlɛyara cogo cogo ko sigiɲɔgɔnya ko gɛlɛn don k'an ka sigiɲɔgɔnya lajɛ Babaru Bokum ko nin ko in nin kun ka nin ye jamana fila cɛ ko di a bɛ ɲɛnabɔ ɲɛmaa de cɛ jamana fila in ɲɛmaa ani u ka minisiriso walima u ka cakɛda minnu ɲɛsinnen don nin ko sugu ma kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ n'o ye renseignement ye walima minisiri minnu kan k'u da don nin ko la olu de bɛ nin dilan u ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ko in nana kɛ i n'a fɔ a ɲɔgɔnna caman k'a kɛ théâtre bɔ ye ni k'a kɛ ɲɔgɔlɔn bɔ ye k'a essayer k'a ko dama tɛmɛ k'a juguya ko k'a sɔrɔ a kun bɛ se ka ɲɛnabɔ ko ɲuman yɛrɛ la dɛ mais wageya kɔnɔ Babaru ko ale bolo bi i n'a fɔ olu bɛ to k'a fɔ cogo min n'o ye Sadi maaw ye ko minisiri min bɛ gouvernement ka kuma lase a ka bɔliw la n'a bɛ to ka bɔ ka kunnafoniw di Bamada k'i b'a ye a b'a di ni fanga ni katigɛlɛya yɛrɛ de ko k'a sɔrɔ kuma bɛ se ka fɔ cogoya dɔ la k'a sɔrɔ a b'i faamu dɛ wa i b'i banba ko kan i t'a bila koyi a b'i faamu ko mais kuma cogoya a bɛ fɔ ni fanga min ye k'a bɛ maaw yɛrɛ dusu tiɲɛ ka taa ko de y'a to olu kɔni bɛ olu ka laɲini min ye n'o ye Sadi ye olu bi jamanadenw ka lafiya kɛrɛ de la sanga ni tuma bɛɛ an man t'o la ka bɔ danbɛlɛ fo Sadi la ka Usman Diallo fo bɔ danbɛlɛ Bafin Maninga ka Usman Diallo fo Moritani olu ka laɲini y'o de lafiya bɛ se ka na jamana mais ko lafiya bɛ se ka na jamana in na cogo di dɛ waati min na an ka fanga tigilamaw minnu b'an kunna bi olu kɔni ko mana wuli kungo la waati o waati olu kɔni bɛ dusubaya de kɛ k'u ka kunnafoniw fɔ u b'u jɔ ngalama biɲɛ ninnu kan de situation na ko ka sɔrɔ fɔ ka bɛn bɛ se ka kɛ ko minnu na ko Mali kana ɲinɛ dɛ an ni Côte-d'Ivoire ye sigiɲɔgɔn de an fila si ka hɛrɛ tɛ kɛlɛ la Côte-d'Ivoire ni Mali an ye sigiɲɔgɔnmaw de si tɛ se k'i ka jamana in ta ka wuli ka bɔ dɔ in kɛrɛfɛ k'a tɛ k'i sigiɲɔgɔn ye abada o tuma la an bɛ to sigiɲɔgɔnya in de la bada o kun ninnu de kan ka to n'o ye sigiɲɔgɔnya kun ye o tuma ni ko wulila i n'i sigiɲɔgɔn cɛ i k'a lajɛ ni hakili ye i ka tɛmɛ ni sira ye kana dusu bila hakili ɲɛ kana to a ka taa se fo tarabasoli la k'an ye jamana minnu ye tunkaranke jamana de ye Mali ye maliden caman de bɛ tunga la kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ kɔnɔ o tuma la an ka jamana ka souveraineté bon yɛrɛma hɔrɔnya an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya souveraineté ko kuma in o tɛmɛna kojugu ka tɛmɛ nin kan ko jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔɔni n'o ye souveraineté kabini san 1960 min kun bɛ yen o de bɛ yen ko wa jamana bɛɛ n'a ka souveraineté don dɛ ka ɲɛsin ko sugu bɛɛ lajɛlen ma i y'a faamu
o yɛrɛma hɔrɔnya o fankelen dɔ yɛrɛ bɛ se ka ta ka bila k'a kɛ ko dɔ ye o de y'a to an bɛ don min ko bi bamanan an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi n'o de kɛra mondialisation globalisation tɛ ninnu si dɔ bamanankan na i y'a faamu ani bɛnkanba minnu bɛ Mali ni jamana tɔw cɛ diɲɛ na min tɔnba kɔnɔ k'an b'o bɛɛ de lajɛ bɛnkan ninnu a kɛra ni jamana dɔ cɛ ye o a kɛra ni diɲɛ bɛɛ cɛ ye o o kan ka kɛ jamana ni jamana cɛ de ko man ka da souveraineté man ka dangari kɛ o dɔw la ko sabu yɛrɛma hɔrɔnya 100% o tɛ yen dɛ il n'existe pas une souveraineté à 100% ka da kɛ i kɛra cogo cogo i jigi bɛ dɔ de kan walasa k'i ka o danbe to i la jamanaw siri bɛ ɲɔgɔn na ten ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ sanga ni kuma bɛɛ n'i y'an ka jamana Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka diinɛ ko bi cogo min an ka laada ko bi cogo min k'an k'an ka sinankunya sigiɲɔgɔnya an k'an k'a jate dɔn a ka gɛlɛn dɛ a ma nɔgɔ o tuma olu b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ hali bi u k'u yɛrɛ minɛ u k'u bolo da u dusu kan Babaru Bokum ka kuma don dɛ nin ko in kana na taa kuncɛ jamana fila ka se ɲɔgɔn ma ha ka diya Tarabasoli ko maa tɛ se k'i ka waati yɛrɛ bɛɛ kɛ situation bɛɛ la politiki mankan b'i ka jamana kɔnɔ gɛlɛya b'i ka jamana wɛrɛw cɛ kɔ kan o kow gɛlɛyaw bɛ ka dada ɲɔgɔn kan bamanan ko laban na a bɛ ta caya i ma k'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛw dɛ i kan k'i ɲɛsin olu de ma a bɛ kɛ sababu i ɲɛ tɛ jɔ olu la Babaru Bokum an bɔra an y'an balimamuso dɔ ɲininka Madamu Keyita Kadija Sisɔgɔ i b'a dɔn ale ye jɔn ye yɛrɛwolo debout sur les remparts o tɔnden don Maninkamuso ko k'ale b'a ɲini jamana fila in fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ale b'a ɲini ni balima jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Côte-d'Ivoire an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko Mali ni Côte-d'Ivoire bɛɛ ye du kelen den de fa kelen ba kelen ko fɔ farafinw k'a faamu k'a fɔ président Assimi Goïta n'i t'ale dɔn n b'a f'i ye i b'a dɔn wa n den de don min ka fisa ni n den bɛɛ ye i y'a faamu awɔ min bɛ n dugawu min tɛ n dugawu ɲini dɛ ne de b'ale dugawu ni den kɔni kɛra masakɛ ka ban bɛnkɛ i b'i majigin a ye dɛ hali n'a ma bɔ yen a tɛ tɔɔrɔ a bɛ n dimi ne de b'ale bɔ awɔ hali n'a ye n bugɔ ka tɛgɛ da ɲɛ kan a tɛ n tɔɔrɔ a k'i bugɔ a kana foyi di n'o b'i tɔɔrɔ ne tɛ tɔɔrɔ an b'o ye a ka bugɔ mɛ n'a ma fɛn di an b'a haramu n b'a tɔgɔ ye fase ka bɔ n ka du gardien la tout de suite comme Alassane a fɔ cogo min immédiatement voilà avec effet immédiat voilà je vais gratter son nom avec effet immédiat a banna Bɔra ne bugɔ i ka ne nɛnɛ ka fɛn di yan courage t'i ma dɔrɔn a banna o bɛ ɲɛji cɛ machine tɛ kasi ka orange i y'a faamu n ye nin fɔ bɛnkɛ ko sabu président Assimi Goïta k'a nana fanga in na ka farafinna yɛrɛ de bɔ bolo la an bɛ jɔnya juru min na a y'a taamasiyɛn kɛ ni Mali de ka an bɔ i k'a dɔn jɔnya juru kan ko kuma ale Madamu Keyita Kadija Sisɔgɔ a ko ale b'a ɲini jamana fila nin fɛ u ka ɲɔgɔn faamu nin ko la u k'u kumacogow dɔn a ko la a b'a ɲini jamana fila in denw fɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la nin ko in na k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ n'o ye jamana fila ɲɛmaa ninnu ye u ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko la u ka to kiri k'a ka baara kɛ dossier in na walasa ka kow k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn jɔn ye nin fasiri Tumata Kulibali Maître Tapo ye mun fɔ Maître Tapo à propos de la révision constitutionnelle je ne sais pas quelle constitution ils vont proposer aux Maliens. Oya na ndara kan kwale kasonia ile mabamananga na dro benga Sibajalo ale bisinga famiati Sibajalo mai benga ngala di benga do ne benga Sirandu Bagara ale fene ba famiola sinon benga fu do be lomé Siri Wage ale benga bela fu de lomé voilà lomé benga non te jien kono tere jien be kono benga bela fu ye Mor Sirgi Duwati koni Mor Sirgi benga bela fu mora me muro 10 fu muro 10 ko Korwar Sigila on ba fu 10 international 10 était 0 1 1 0 1 0 kileni fu 10
ka bakota golfa fo igate golfa benga fo bakolda go sibatima farla nga tende sport ka farla bakota ananga parfum ka saduma ba bakota benga fude benga fu kon terza benga Mamada Kasim Tabo kumana jamana jose sharia yele malika akwa ale ta do bena jamana jose sharia mindi di maliuma ale to de do gafe mi niveau 22 septembre aywa mamada bibole do de maître Kasim Tabo aye furuba boro do de si mali yere politique go kuna fonu mbela jeleka araba temene okay ayi bamba kosebe anga jamana joshi shari'a yelema go kuma munun gumbi ayi bamba o kuma de ibara bogo ga nyema korodu ako anga jamana nyema o ale ba fe u ka fe fo malidiw yi u bena munde ke jamana joshi shari'a kure u bena munde seba ko ko sabalu ta do bena joshi shari'a mi sebe o ale maître Kasim Todo abogo ga nyema ko Oroningile be ay gouvernement de wuli magda ku kanye folike jamana jose sharia min fere bu kono de bena kura mi blade ku ka kono na nyefo de o ma se na habawla politique hotea ko nyamfamu aywa babara anyini ngali mingara jamana nyama kalafli natala maître Tabo ni ministre korodo kriso ministre yake ga teme ayira ka fo ko fanga furache fanga nyema président de la transition gouvernement mau gouvernement premier ministre ko lu tse ga ketche boy kadaka transition charte yere wodi lu tse ga ketche boy de ko sharti mason bo makera nyema e transition na iki bulubo kalafli natayna ka sabuge ki na wala blake kalafli nye korola la ninga soro ki tege bo fanga no fe ko duma soro ya ko bella be ka ba u ba dossier ko ni utai u be soro ka démissionner kalunani ningu ke cheboy bi passer seleku melegu voilà anyiningale ale era ka jose kasa ale era ga position ko ni politiquement wili madara ku kana do gouvernement na forogo politiquement ayna do gouvernement politiquement ayna ke cheboy kalafli natala jamana kontiki kalafli e maître Kasim me mouvo ako politiquement amba fo awo amina ko sabu parti politique adla ku ti fo ye fanga nyini ngo o da to parti politique wole go fanga nyini to ko la olu bena o be ye kene ka fa bi je nay awo nu wole la ku bina aywa o famna onge benga ji santene min kade kuna fo mana wala be famya benga ji jume ji bo nyo wala bo benga na ko fara go ji ka ban ji to ko flate ji la ji de mais ni be ji la ko fo kasoro min de ji iba so to ere bo fere na enene meniji ni lasi mi ji tekelena nene meniji gone be kon baro zamzam ji de o lasi ta nyodlo de ka sensen ka nyaga boala ki jani kuro ni baro akasa onge eba ele lasi kasa me ka ni kilometre kili ikababu de la ga gera la wa o ma usuru shuwe saurla Jara bega fari ya gaju. Bismillah. Muhammadu ne ga so dungo du e ka no na kale to ko la si ka demi o watara ka so la si watara te. Bega. Ikira to ma mi ba do ko gele abi ni jatigi gache. Menga? Ne. Ameta nya fani kuna fone yini. Aywa. Menga shigo jumene kera chiende. Si vous regardez, regardez la reprise du trafic ferroviaire, 2 points. Quand le rêve devient réalité. Wala bamananga na sane ba awa damba ga fam benge fuye isa do shila kole o ga fam benge fuye JPF ko yega kura ni odo bomara ko tere wulila tere jme kaisra tere alhamdulillah ko sigo kera keneganda ansi ga yolu be konto benga fanga do tere kura ko no wala dindi ke tabe Italia ambafo alu ke tabe Italia ambafo bora ko tere wulili abora sigula ka ke keneganda alhamdulillah ka be don kerengere ne fenema bora ngo
ne kay gaw kanu galon te sa tere wulla ka be do mi may ba do ne re luranga anniversaire do le 13 tere wulla o do ha na fi sa joyeux anniversaire tere ah ma femme la nuit ile na agata joyeux anniversaire tere ki benge tu ni yana kono idiyo ge go shebere ferma obita fuwa ni mabiyeta itita kai wada tere wulilin jaranye araba nin kalo kileta ani saba no bena ne ka salama yarema no ye anniversary i barka da ala ya ala mi sangile faransi ka tumi akanyo ana chama yira nin kanu ba nin do mo bela jilela wada kan soro wara tigiyala sutigiyala ka soro laji finin amina ala ko ke wada ko nin do ina ke donye min sebene bi keni sanunji anga tariku bela jile kono mo ma sigimbe are dal sabu nin do ino ye mergredi 13 juillet a bi terrain ga wulili kura de kofo terrain min jole tora santan bonyongo chendo boy trezra bi teme dugu fe wada ka be ko tare sabu ni ya santani doni are da sigi bawo uma terrain kuli kame terrain asura sira terrain ba damine jago terena jago ko be joye kata dio na bora dio ita doza bora nasira kasaro ama joye ga li yere sa ouais mais nasira dio ame ba sa ene denga ba dio dio be ba fere ba da kadi yenda bora go ba de ba yere so fo dio andi la ba sa ke madur ngoni bulati ba ko la ne kamena ne daga no je te dis asro ne rasba tere de benyo fe nye basa ngami to faga ka fete ne mbulo da ba ko la ngora singante ne zani ngabo aka me ne de ni kote ne mbulo ti ba ko la ne kamena ne kan ko ni to ye ba diongara mege tiada aso ngano ko ngai min ko ne pele kunte ndo ala mel faranta baba era so fo dio to ne bloquera dio benga majade mon sire ya rasbati baba era so fo dio ora naam antum mena ma tere mangame do de tere bamako kai bamako o de ato kabina kuna foni bora ka bi nga fanga franja fanga nyema ofe o da tare ndi so dia de barga bunyara yele unna na dawla sa onga be fasiri ba ko kanga na yere to nyuguri nyagari bulu de kanga jate mine kede anga jate mine ke ka jate mine ke muna tere wulile min filɛ nin ye an kana to a ka bin tuguni ne komi santan ye nin na ala sɔnna tɛ bi tuguni ko ni ala ka baaraw de maa minnu sigilen bɛ araye da la ko ala de b'a dɔn maa miliyɔn caman de tun bɛ balo araye nin na olu ye santan de kɛ a gɛlɛya nin kɔnɔ n'a ma ɲa transition nana yɛlɛda di olu ma mamada ka bɛn ni ne yɛrɛ ka anniversaire do ye mercredi 13 juillet terrain tɛmɛna ni faamaw ye k'a sira k'a kurumo kari ka taa Kayi ka tila ka sigi kana Bamako atete moga itoma yoro willa arabado kalo kilita ani saba 10h nege ɲɛ 10 waati la mamada tere ye pumpa pumfo tura kashi dugula dron ado Allah su daminɛni u donna Kayi u sɔrɔla ka segi jumado kana Bamako bamana ko tere ka dimaraji n'a ye kule ba in kɛ ten kuchukachau Sikaso burgera tere yo kala ya ura tere ura ya wallahi ko video ga ga mo ke bulo ke bulo abebo wallahi mo ko fe ke video la so ko yele super ko da tere parati na dogoro ke video e dogoro yele be mawfa bawara usegela benan to na kuma chiema yoro yere o jimebe bawara kabini sisa fo kangar de kata terrain barakela sabu niya e terrain folo bi compagnie folo bi na mamada ku kun ya ke misiba de be ba biriga nono bogata nei
a ɲɛma wo biye feerela wo contrôleur terrain kɔnɔ wo mamada ani olu bɛ maa minnu bila ka client ɲini n'an b'u wele ko coxeur nin bɛɛ kun bi baara kɛ k'i yɛrɛ poche fa n'o kɛra i b'a ye chemin de fer baarakɛla caman nana million caman kɛ ɲɔgɔn kan chemin de fer kɔ kan ayiwa n'a ma ɲa ko o terrain de wulilen filɛ nin mamada tuma dɔw la terrain kun bi wuli ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi ni a recette fora a tɛ hali terrain gasoil sɔngɔ dafa mais wagon bɛɛ falen de bi bɔ gare kɔ fo maaw b'u jɔ ɲɔgɔn kan mais ni terrain taara jɔ wari mana na di chef de gare ma n'i ye gasoil sɔngɔ bɔ a la tɔ tɛ foyi bɔ ko ni jamana ɲɛmaaw m'u ɲɛ jɔ o la k'o kɛlɛ nsoma de don ni chemin de fer baarakɛla kɔrɔ ye yɔrɔ yamaru b'olu bolo hakɛ dɔ b'olu bolo n'i ye baara kɛ chemin de fer la ka tɛmɛ n'i ka maa bɛ taa terrain fɛ sɛbɛn dɔ b'i ni chemin de fer cɛ b'o cogoyaw dɔ ye o mamada ko hali o sɛbɛnw kun bɛ kɛ ka wari bɔ chemin de fer kɔrɔ ko de y'a to terrain wulili ŋaniya fɔlɔ Général Amadou Toumani Touré ala ka hinɛ la président de la République ala ka hinɛ la ale tun y'a ɲini ka machine ninnu wuli o awɔ mais a ma mɛn a tɛ se ka mɛn ka ni bana jugu in to yen ayi fo bana ka kɛlɛ de o la ni an b'a fɛ a ko ka mɛn sen na k'a fɔ fanga ɲɛmaaw ye mamada n'u ma terrain yuruguyurugu kɛlɛ a wulilen min filɛ nin ye ko n'a jɔra nin kɔfɛ fo ala ka masaya n'o tɛ wuli cogo t'a la ko nin ka kɛ terrain wulili jɛlenya kan yuruguyurugu tɛ min na ka namara kɛlɛ ka maaw bila ye minnu ni olu tɛ nin maa sugu ninnu ye bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan terrain kana jɔ tuguni dɛ terrain min wulila araba kalo tile 13 n'o bɛɛ na ne ka anniversaire ma c'est la semaine qui a heureusement coïncidé avec l'anniversaire de Laurent Jadot a m'o fara kan ça dépend ni bɛ western ci ma o ye Aliou Kulubali mais MoneyGram tɔgɔ t'o la fɛ Orange Money tɔgɔ t'o la sinon MoneyGram Aliou Kulubali a y'a faamuya bɛɛ kɛ ayiwa Bamada an ka ɲɛmaaw kan ka ko bɛɛ de ta sa baara kɛ ko cɛjuguya yurugujurugu kɔnɔ somɔgɔya kɔnɔ suyɛni kɔnɔ cɛ o cɛ mana y'o la tɛgɛ ka da o b'o tintin kan k'a bɛ tintin ma walasa terrain wulilen min filɛ ka maaw nisɔndiya araye kɛrɛfɛ sigibaw dugu o dugu ka bi araye da la n'u bi balo araye la terrain na mamada a kana kɛ jigitigɛ y'u bolo a sigi ye nin yɔrɔ mɛn yan voilà a kana jɔ dɛ a ti jɔ an ka dugawu kɛ bɛnkɛ ni tere kai bɛ i kɛ fo wale mɛlu ye u ka sama kabala Sikaso kaba kɛnɛ la ni tere kai bɛ i kɛ fo ka i ngolo ye ni tere kai bɛ i kɛ fo Adama Sisɔkɔ ye a kan samba Orange Money ka di ding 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 lisani lisi kosuru ye k'a sɔrɔ boloko bɛ na ɲɛ o kɔrɔ ye mun ye mɛngɛ ko n'i ye kukuru ye kasara boloko bɛ na o ye kukuru lɔ baba baba de ye kosutu est-ce que lisi kosuru ye k'a sɔrɔ bolo ko bɛ na ɲɛ ka i ka lusal kɔntɔ bisimila mais an bɛ dugawu kɛ ala ka terrain ko ala ka sabati ni a wulilen min filɛ ala ka n'a jɔ tun ala ka n'a jɔ a tiɲɛbaw ala k'u tiɲɛ a ɲɛbaw ala k'u ɲa a banna ala ka hakili ɲuman di a baarakɛlaw ma ka faso kanu ni tilennenya ladiriya k'o ta ala k'an kisi terrain kasara fana min na arabi o ma bisimila bɛnkɛ ne ayi ko jigilatigɛ bɛ maa bila ko dɔw la dɛ ko fo ka se saya ma babara n ko jigilatigɛ barika bonyana i ka cogo o cogo a ma se i k'i yɛrɛ fa dɛ bɛnkɛ jɔn yɛrɛ fa wa jɔn jigitigɛra n bɛna ɲɛ f'i ye o une candidate au BEPC se suicide à cause de son échec o ye nansara ka fɔ bamanankan na babara bogotigini funɛnkɛni ale de ma passé defu la a filɛ ka ala minɛ k'i yɛrɛ fa i kabako i den don wa a ma passé defu la a yɛrɛ fa babara a tɔgɔ n'a jamu bɛɛ bɛ yan a kɛra jamana min na a bɛɛ bɛ yan a kɛlen kɔ k'a mɛn ko defu jaabiw bɔra ale ma passé
a ko kɛra quartier min na commune min na bɛɛ tɔgɔ bɛ yan a kɛra sababu ye fo kintigi yɛrɛ chef de quartier ale fana tɔgɔ bɛ yan dɛ ale de nana sigi ka kuma nin ɲɛfɔ an ye a k'u y'ale wele ale nana tuma min ka kow lajɛ ka sunguru dalen lajɛ ale y'a fatura ale ɲininkali kɛ sa k'u ko k'a y'a yɛrɛ fa de parce que a ma defu sɔrɔ a ye juru de don a yɛrɛ kan na siso kɔnɔ a ka chambre kɔnɔ k'a yɛrɛ dulon k'a yɛrɛ fa nin kuma jugu ye sa nin tɔgɔtigi ɲumanin nin san 17 e y'a ye e bɛ kun b'a dɔn wa ne min b'a dɔn ne ma kuma e yɛrɛ ne de b'a dɔn npogotigi nin ja san 17 kɔni fɛn o kɔni npogotigi ɲuman ye sa jɛman ɲɛkiliba falen ko chambre yɛrɛ o den t'a sɔrɔ a tun b'a yɛrɛ fa n ko b'a fɔ k'a ka baga su b'a fɔ n ko n ma maga la wa n k'a fatura i t'i bɔ n kun na wa jɛ wulila a ye diɲɛ wulila an ye denbaya yɛrɛ ka denbaya maa dɔ de ɲininka nin ko la mamada k'a t'a sunkɔrɔ o ti maa wɛrɛ ye dɛ a yɛrɛ ba a ko ale taara denmuso su de sɔrɔ a ka so kɔnɔ ale yɛrɛ tun t'a dɔn a sara kun min fo waati damadɔni kunnafoni carilen quartier kɔnɔ k'a y'a yɛrɛ fa a terimuso dɔ de nana o fana tɔgɔ b'an bolo o de nana fɔ ale ye ko mamadɛ an taara jaabi de lajɛ defu jaabi an terimuso dɔ y'a wele ko karisa ne ni nin anw pasera n'anw m'e tɔgɔ ye dɛ a yɛrɛ bolila ka na a ko jaabi bɔra wa ko jaabi bɔra an kɔni pasera a tulo b'olu yɛlɛ kan na telefɔni na ale nana biribiri ka lisi lajɛ fururu ka jigin k'a lajɛ fururu ka yɛlɛ a ma pase ani kasi de nana dusa ka don a ka so kɔnɔ kan mada k'a ka finiw tugu ɲɔgɔn na ka yɛlɛ siège ka kirikiri ka juru dulon k'i yɛrɛ kan dulon ka sen kɛ ka siège ta ka bɔ a kɔrɔ k'i yɛrɛ fa bamuso ko k'ale taara ale ye chambre dayɛlɛ ne ye ale y'a kuma mɛn ko jaabi bɔra k'ale bɛ taa ɲininka n'a sɔrɔ a taara jaabi lajɛ a ko n ye dayɛlɛ tuma min n taara n denmuso su de dalen sɔrɔ dɛ jigitigɛ de y'a bila o de jigitigɛra cogo o cogo ma se yɛrɛ fa la berekete fagoya nin b'a sɔrɔ ɲinɛ b'a sɔrɔ san yɛrɛ san bɛ tɛ kɛ maa ka san ye koyi surtout nin kun y'a siɲɛ filanan de ye a y'a ye sa siɲɛ fila a m'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ko kow banna sa o bɛ dan sigi bi t'a la sinon a bɛ ne hakili filɛ ka nin kuma nin ne hakili jigin dɛ dans les années 64 examen la i ma nkalon tigɛ fɔlɔ jɔn ka examen jɔn y'a examen kɛ en 64 a fɔ k'i fa dɛ ni y'i yɛrɛ tɔgɔ min dan b'i da fara o y'a sɔrɔ i bɛnkɛ ye ne yɛrɛ min ne tɛ yen n ma tɛ ka examen kɛ o ye dasigi bi t'a la dɛ o da ka di i la ni ala ma basi kɛ sini nɛgɛ ɲɛ 17 n'o tana gosira an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan